Anga kuma o musi na so. Ana na kan dance gas e family since nga de best friend. Mburam so mun kera. Ni deni ni na sigiri. Odo e mangene. Depuis e nya fira. Kan wi ba tobli makate tobli ke. Ne tara kan wona nyinga o jamna tobli ke bi o benan dinin du tay du kono nana. Ne be ngam mo ko sebe kuma sara dinna e baro ne be klak kuma la den me mufa. Ko ma ko ne era du ko ne era tsira war me ko wata tobli ka. Ko kan wure ba nga du nan so ba ko kan wure ba nga du ta ya le ka kuma biya be na dayel ma. Ko kan wure ta fale kale ba nga du ta. A jota la memburam se ga kele ga teli kare kono me baradan kan hal garange ta ga kele de ga teli bi dobo kele la Aisha era ga jate minesa ni dadu ro me manga du ko kuma la kon dadu an na yemu du nyo ko na me be ala aka sira bala aka sira tan me ale tew ni aya nani si yan fene pota antare borana en katandam anto ira le lo an na me nyon fakale to bo kala me dobo kele la kele ban maino Uncle. Karamo. Panci. Ma. Ay? Nasa gitu. Mungera. Amuna? Enye be muna. Mungera jodi. Kora leni tana ne be ga shegi mino. Oh, ne ebe ne ga shegi mino ningi ga shegi to embidu. Nyame do na me ga jiti gisa. Ay, nga jitu nte nako. Mina ta Aisha ga yorola. Kata Aisha ga yorola karamo ngebe ne de fi. Kamu ema America no fo. Era ba ke na fo kuni ga Aisha fe no ali normalement ko kai ko kadi e yoro kangu enne Aisha ga shu joli minala iba shu da doan karamo kangu ne hagli digna ni bela kelengele si ko ngana fok mai dak mai ebe Aisha ga shu tiga wakati mna ne do ko ngega tiga ngere de dako ko Aisha shu baga keti si Aisha fe yoro ne daro fo bi ebi na bo bara la ki panchara ki keke shine fe no edi ma do ko suturu benedla ne ga shu hanni ya iyere faga ne ga shu te fale Aisha ga shu wallahi ni shugo nta ameni si foka sta dana kangu ne fona kon ma dore fiere wallahi ne shu fefe mine ila Aisha la ka dima kangu ne ba shu besara Aisha ima dili ka shuya bote shugo la ro meni kelen fen ben ala che shuya be bon ko la ne ka oh kangu ni bi se kan ndu ka dia shama fen ben ala che tita shafi ki to ne fe ka ta shafi ifene be na do ko ne musumi wana su no ko na su e ga tigena ma ka daga jimede ni ma ki ka fuma tunya mo de da ko me asu no ko ti asu yoro kangu ya fuko fa de bilaro mu mene na ga duguni fa ne kungulo ten kandala yere ne kungulo ten kandala tuguni yere karamugo ni ne ma fari fangele nyire la e ta do ko ne musumi wala ni tari da Aisha fe na su no gora su na ka fuma tunya mo de da be yan sigi nyogon be bi su no ko te mo ko ti ni make I ka kusa ma fanga bila attends kangu etika molo yale tamolo ya muna mom na ne be Aisha ga shu mine ka dima e man kede ne da ko ngega Aisha ga sumina nya jari yere de ka Aisha ga sumina ka dinema ama ja ere dia kibina ka shuta ko ka to di Aisha ma ko parce que Aisha ga sumina ka dinema na ma ko ngega ta Aisha fe yere de ma ko Aisha ne getila na ija ha Canada suno kana ga dawo ere na e jan shi so dai abogoti ga ta fere yoro sutura mandi e karamu ko bidai kita ni ala ke ne ka shuti di Aisha ma shu na shu ni temena ni bolo magana tu ni mi bolo karga iga fuko ko be galo ne ba do ngebe se bolo karga karamu ko wadai kita tunya karamu ko nga shu e ka magana tu karamu ko wadai kita nga shu ne ka shuti ai no sango ni mbara kamu fane mela kasi wa neti kasi la dina kuntarami mane kuntra sugu yoro ira natene nari dina nte kalabanci la na to ke natene ko nasira even to ga gelen sa nte kalabanci la de nasira be tuka ko muna ame so ma la ka beta sugu yoro ira la ma to ko kuwa ko ka sugu ira nafa dina iga mulo bale ni ga siriti gele akunte mega bon kanana dini ke yala kala na balle afrika ga sugu do sa aka sugu do mu mulo bale ko ni bita nasana de be sugu yoro ira ega nasa ertila de ma ebi nasa erbe ma ira ni nasa imande kelenchi wa ne ma tu ni ibine nyogo ni ne afo korea atoko ko nasira ibado bomo ko mayne ibito na dobi nege katani ki kungulo tikeke na folo
Bamakɔ kunkolo tigɛ bɛ kɛ yan nɔ dɛ u b'i nɛgɛ ka kɛ n'a fɔ u b'i fɛ n'i kunkolo kɛra nafolo ye yɔrɔ ne y'a fɛnɛ k'i ka n'a la nin bɛ Bamakɔ dɔn foyi tɛ se ka nin sɔrɔ yan nɔ a wolola ka mɔyan o ye ɲaamɛ Dina barakɛla ko in kɛ ne yɛrɛ bɛ ka siran ka fɛ e kɔni b'a dɔn i fa ka ko ka gɛlɛn ma ne y'a fɛ e ɲɛna ne y'a f'i ɲɛna ka dɛsɛ Dina n dɛmɛ sa Ala kama sa an ka nɛgɛ walasa a nimisi ka taa an bɛna jumɛn kɛ sisan e ka taa wele ka na a e ka taa wele ka na lamɛn sa Dina sabali sa Dina n ko ne de ye wolo ne mana kuma i b'a dɔn a furudimi ni dusukasi ka ne faga ne mana fɛn fɛn f'i ɲɛna e hakilina ni ne hakilina tɛ ma o furudimi ni dusukasi ma e yɛrɛ de y'o ɲini ma e ni cɛ don taga bonya d'a kɔrɔ dɔrɔn da la yen a tɛ se ka da la taa dɔrɔn k'i sigi dɔrɔn ba ale yɛrɛ ɲɔta fɔ ne ɲa ko ne ma na k'ale yɛrɛ ka ne sarafa awɔ mais e tɛ se ka don yan ne cɛ ka fɛngɛ kɔ fo de k'a kɔrɔ di taa wele ka na fila cɛ ɲɛ bɛ taa sisan ne cɛ ye mɔgɔ min a ka ko ka gɛlɛn kosɛbɛ dɛ a yɛrɛ tun ma sɔn baarakɛla tali ma ne furula ma mu waritigi de kun don fo k'a fɔ a nana fan bɛɛ a ma sɔn baarakɛla tali ma sisan n'a nana i b'i yɛrɛ maɲumatogo bila parce que i yɛrɛ hinɛ bɛ na walasa i bɛ se ka don yɔrɔ sɔrɔ kan i b'a f'i fa k'i ba tɛ yen ko yɛrɛ de y'i bila baara la i y'a fana k'a ka hinɛ Ala kama awɔ n y'a mɛn ne se k'a fɔ ko n kɔrɔmuso tɛ yan ni n kɔrɔcɛ n'a b'a ye n'a m'a ye e m'a faamuya sa ko fa bɛ tila ka fɔ n'a sɔnna i ka don i yɛrɛ bɛ tila ka n'a kɔngɔ ba oui Madina ban tile ma ko kiyana comme n'a ko fɔlɔ a dun preselen don dɛ e ka presser ne kɔrɔ a wali ka na sa ko bɛ ka ɲɛnabɔ e tɛna mun de bɛ yen ayi fosi tɛ yen an ka taa ni kan Voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dan tɛ foli mun na ni an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni an ka nin koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan k'a fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn e kamana gannen no n bɛ nin furakɛ cogo di ayi kana kamana gan ka nin fura in to anw bolo n'i y'a nin fura in ta kɔnɔna bana fan o fan na inshallah a ka ca Ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban i ka laɲini sabatira u bɛ ka nin e bɛna wele mun na hali ma se ka charge fɔlɔ karamɔgɔ sabali sa furu de bɛ ne ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ kuma bɛ mankan nafa t'a la sa ne ye mun de kɛ e la an cɛ patron ne jɔn ne ni kun bɛ na kare kɔnɔ ko baarakɛla ɲini na se foyi t'a ye ale y'a kuma min fɔ ne k'a fa sara a ba sara a sira soba min filɛ nin ye an ka kɔfɛ kare kɔnɔ dɛ a sira yen nɔ a hinɛ donna ne na kosɛbɛ karamɔgɔ an tilala a fa sara a ba sara e orphelinat da jatumɛ mara yɔrɔ de b'e bolo karamɔgɔ tɛ sa i b'a dɔn n'i hinɛna walidon na walayi dɔ fana bɛ hinɛ i ta la a ka di ne an k'a ta baara la i ka ɲama Ala yɛrɛ de kama walasa ne ka baarako kana na tiɲɛ kamu ne y'a fɔ i ɲɛna ka segin k'a f'i ye o de la ne nanen bi sɔgɔmada in na n ye ɲininka n taatɔ n'o sara e bɛ kuma de mɛn ni yɔrɔ jumɛn ye kamu ni e ne ka furu san joli san joli n y'a f'i ye n ko tɛ baarakɛla ko la o ye tiɲɛ sa karamɔgɔ mun fɔ yan nɔ awɔ i y'a fɔ i tile kelen delila ka sɔn a ma ayi e bɛ mun na bi ma kɛ patron i si sabali sa Ala kama i san ta baara la ne la maa tɛ ne la ba tɛ n lamɛn an b'i deli i b'a dɔn gasi man di ne bɛ ne ta baara la sisan n bɛna to i gasi la n tɛ a ɲini Ala fɛ n ka se ka don maa wɛrɛ gasi la donc n bɛ min f'i ɲɛna i ka minɛnw ta i ka taa e mana segin a ka dugu la cogo o cogo i bɛ baara sɔrɔ y'a mɛn a bɔra ka dugu de la ka na baara ɲini a bɛ segin cogo si yɔrɔ ne tɛ se wa n'i ye n tɔgɔ sɔrɔ i da kɔnɔ o tɛ somɔgɔ t'a la n'a fa sara n'a ba sara kɔrɔ t'a fa la ou kɔrɔ t'a ba la de dɔgɔnin t'u la ina balako ya wala ne e tɛ kan mun na ne ye mun fɔ a ɲɛna baarakɛla ko la yan nɔ
Tiɲɛna i y'a fɔ ko m'a fɔ ko barakɛla tɛ ta du kɔnɔ yan nɔ o ye tiɲɛ kan bɛ se ka nin jɔ ni dɔ yan nɔ bi cogo ko ne k'o ta baara la a jo t'a la mɛ karamɔgɔ e ka na yan ne mago b'i la n'a ɲɔgɔn n t'a manamana ko la dɛ n t'a manamana ko la dɛ karamɔgɔ bɛ ka jɛma I la cɛya feere dɛ fo ne b'i yɛrɛ yɛrɛ ma farin koyi ne m'a fɛ n ko ne sinamuso ko subaga don a kɛlen ka fura de k'a kɔnɔ quoi ma tiɲɛ don dɛ ne yɛrɛ wa y'a fɛ dɛ a ɲ'a bolo bɔ ko ni k'a bolo minɛ ni ɲɛ n pan n'i tun y'a bolo minɛ i tun tɛ sunna si ma i tɛ sabali joli mun ye tɛna se kɛ subaga fɛnɛ ye wala ma e dun ko dɔ bɛ ma ni tɛ kɛ sa ne ko e ni ne ta wa dina ne minɛ kɛ cogo di ayi ma i bɛ ne dina ne minɛ grand sœur a kɛra cogo di n'i y'a ye ne y'i wele ka bɔ kɛnɛma i ka denbaw ɲɛna kuma sugu dɔ bɛ a cɛman ni ni ɲɔgɔn cɛ karamɔgɔ e bɛ k'i ba ko kan ka baarakɛla ta jɔn de bɛ baara kɛ du kɔnɔ Aisha ɲɛ bɛ k'a dimi dina bɛ ekɔli la kanku bɛ taa baara yɔrɔ e yɛrɛ ni grand sœur ne y'o de fɔ koyi a ka baarako in bila bɛn a ka baarako in to yen a ka sokɔnɔ baara kɛ karamɔgɔ sabali sa i ni bɔ kanku ka baarako kan e b'a dɔn kanku jɔyɔrɔba de bɛ du kɔnɔ kanku n'a jogo tan ni fila bɛɛ a fana musokisɛ don dɛ kanku de bɛ taa baara kɛ maɲumako la ka na dugu ta e tɛ foyi la n'a ye baara jɔ an bɛ balo cogo di grand sœur ne kɔni bolo ne bɛ buruburu min sɔrɔ ne b'o don kanku ma ne kunna da o don a ma kɛ e yɛrɛ ɲɛna e yɛrɛ m'o kɛlɛ kɛ o kɛra kɛ mɛ a jɛra a ka jalaki kɔrɔ karamɔgɔ i fana i ka ɲin'o dɔw kɔ sa muso hakili ni cɛ hakili tɛ kelen sa a jate minɛ i ka baarakɛla nin to yen nɔ a ka baara kɛ n'a bɛ baara kɛ nka b'a la dɛ ah n bɛ taa n bɛ ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna sisan awɔ baasi tɛ patron ni y'a feere dɛ ne t'a kɛ dina farikolo bɛ k'a ŋɛɲɛ de ne ko bɛ k'i dimi awɔ mais c'est ça cɛ a ŋɛɲɛ a balila ka ne dimi ne Dina i da de tila ka na yan nɔ ne mago b'i la Dina tɛ na yan na ne bɛ dina la a mɛnna ŋɔɲɛ bɛ to ka wuli a fɛ a b'a fɔ k'a kɔ bɛɛ bɛ k'a dimi a b'a yɛrɛ sama sama nin ko in kɔni kɛlɛ karamɔgɔ i komi e fɛnɛ tɛ ka ne lamɛn sisan yɛrɛ hali ni ne y'a f'i ye i b'a fɔ i tɛ bɔ ne la i tɛ bɔ ne la n ye Madina fari ɲininkali kɛ n m'a fɛ ka kuma wɛrɛ fɔ ɲɛna dɛ n ye min faamuya baasi tɛ a bɛ to yan nɔ mais a bɛ to yan nka b'a la dɛ i tulo bɛ n na nka b'a la dɛ a b'i ka baara kɛ cogoya min na a bɛ Aisha ka baara kɛ ten i tulo bɛ n na o we ne se o biya kɛ ne se a bɛ ka mun fɔ dunan dɔ cogo min na dɛ dunan dɔ i bolo cogo min dunan dɔ ne bolo ta e yɛrɛ tɛ maa min ka kuma faamu i b'o ta ka na cogo di patron ni ne tɛ se jɔ an bɛ min ka kuma fɔ i b'o ta ka na karamɔgɔ sabali ala kama a ye mun de fɔ kanku e se ka kuma kan ne m'a ne ko ne se k'a biya kɛ baara ne se i bɛ se ka ale ta kɛ ale jɔn Aisha kɛ patron ngo ye subaga ye i k'i bɛ mun bala kuma subaga o an ka du kɔnɔ yan ko jumɛn ne ma yɛrɛ yɛrɛ la k'a yɛrɛ don waleya la kanku e muso mana fɔlɔ e bɛ k'o ti ta ni m'a ci ni ye mun dafaralen ye e tile kelen ni ne tile tan e tɛ nin kɔ kari o tɛ sa karamɔgɔ i b'a dɔn adamaden n to yen n kɔni bɛna min f'i ye dɔrɔn k'i ma a bɛ to a condition kelen min na a b'i ka baara kɛ cogoya min na a bɛ Aisha ka baara kɛ ten wa a bɛ kelen bɛ du baara bɛɛ kɛ o tɛ problème ye karamɔgɔ Madina tɛ tobili kɛ yɔrɔ n y'a kuma f'i ye n'i y'a sɔrɔ daga kun n'a ye diɲɛ don o don a tɛ se mais karamɔgɔ i kan ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ ka kojuguba de la kolokolo Madina ye den musomanin de ye Madina tɛ tobili kɛ ne tun ma tobili kɛ anw fɛ yen nɔ est ce que ne tun bɛna se k'e ka baara kɛ yan ne tun bɛna se ka cɛlasigi kɛ a bɛ taa ekɔli de kɛ ekɔli de Madina kɔfɛ bɛ ka taa ka ekɔli kɛ mais n'a tɛ ka taa kalanyɔrɔ la don min na a ka tobili kɛ ayi a tɛ tobili kɛ mais Madina bɛna kɛ mun ye ne a tɛ bolo tobili kɛ problème t'a la n'a kɛra mun ye an bɛɛ ka problème ye awɔ a tɛ tobili awɔ kɛ n y'a faamuya e ta ɲɔgɔn tɛ ne kɔ walayi ala parce que fɛn min b'e kɔnɔ ne tɛ filɛ mais ni ala sɔnna ma a bɛ b'i kɔnɔ a bɛ bɔ e kɔnɔ ni ala sɔnna ma e y'i ta kɛ a tɔ tora ne fɛ e jɔlen mun na da la yan nɔ han papa ne jɔlen bɛ yan nɔ ne tulo b'aw ka kuma bɛɛ la aw ka baarakɛla ko in papa nin bɛɛ ye ne de nɔ ye Aisha nin bɛɛ ye nɔ ye cogo di sa papa ni ne ɲɛ kun ka ɲi baarakɛla kun tɛ ta du in kɔnɔ yan nɔ depuis ne furula ka don yan nɔ baarakɛla ma deli ka ta du in kɔnɔna yan n'a fɔra ko bi ne de ɲɛ minɛna nin na baarakɛla taara o kuma yɛrɛ tɛ ka ban nin bɛɛ ye ne de nɔ ye a fɔ kalo la o wari tɛ dɔn mago dɔn ɲa wa ne k'i ma nin bɛɛ alalatigɛ de sa nin foyi tɛ e nɔ ye nin bɛɛ de kun kan ka kɛ han papa nin bɛɛ ye ne de tere
kana kasi sa idari ni ti tere ni wori fiena e barakela ka tali e ga mumula abina ta abi baraka ya bana ami doga ala ki nemo ga ni fui kun dege idari do mina ta ko kana yana isi mi ta wallahi fura mun kelen no ke kala mo ko ne ba bolo ko hala te gele patroni anki ko biye karo anki gushili boaro e fene ya mulu bali adike ibado e nafiki de e mamara neti nafiki de e de nya fo ne nya ni na fe na ke ka kina ne gboshi de bomo ko nafiki de ateke ya no de ne la ma te ne gboshi la de ne la ba te ne gboshi la ti se ne gboshi de inyo ti ne wolo ni ay ka wolo ko kuma inyo ko mene bolo de e ba ne demso yi o ne te kele ne ya koro no mo ne furule ye e furule no ko na ne furule no ima ko fo ne ne bi son nga ima ne gboshi ni ko ne ya bie fo ha e na bali ni bolo na ganye rek kada ko ma ni te usere boya ajira ma ko fo ajira tunyena aya beso nyena e du ngara na fiki du esa ko na ma faki ajira tu bora ya abi faki bora ya ma le mesa ajira tu ko kina ka suma ke fi ay bara du ke ko Aisha nyefi kina le fla kina fla de Aisha nyefi ko do ko suma barakela fi ajira tu bora ko garo ajira tu klasi fo min ke fa ta be fa min ka kila ka fo tuguni ko ma ko kamle be e bolo barakela ke be kamle tigel dinante dem sen kuma de amara kam wala ni ma doni aje tu na asiya vel ka nyana muso inde itire muso be bai ana be fo ke le ta Aisha nyefi ke be kamle fi tigel ma ko ebe na dole ko afra mun ke tunna ko amodu ko duin kele be ka be ere no nebo esi danga tele kwa tola sa ne mana to ko men nyemo go ma o tila mo de ne ji ko ni anya ne ti ko ne ka kalu mana sa ne wa ta ne ba di ajara ho ki fine ke ko kan du balo ke re ba do ko ne do fali ni awo ayo o kuna ke di wala o dona fora gran serie era nyana me atuta to me na sensa ajara tu na fali ma men ko ibidam ma ajara tu fere ba do ko ani muso de nyo na sisa no ai ni ka sa jera iji de ga ti jo ni ka do ale ma ni do ale hey ma he ala ako fele kan ne fele fa de bae hey wani kuma fo manye na mama fo ka si de tie ani suma meta na mo fo ko de tie ko ni mama tena sa nyefie wala ya nye wala mare do mina ni ko ba ki se ni ndondo ayo te mi fo ama mi fo nya be fo sani abane mi samina ketanga mako na tabe do sanga be famia ya pani le ta ka de na so ya ba voilà la famille anga foli be an kanu baga be dante foli muna ni anga fura anga farafi fura gere gere na ma fali ma koko fura ni koko kelino ka dankari ila hanno asura kelino ka bolo fali ni anga ni koko fura inta inshallah aben no goya konna joli fawo fa ka fode konna bana kelino ka esenye e kamana ganenu men fura ke togoji ayi kana kamana ga kan fura to ombulu ni yani fura ta konna bana fawo fana inshallah ka cha alate wallahi ni obe sadati wa ota bani ne ci fura gere gere te de bambulu anga yiri nu be farafin fura de ka ko to fura nyagam nin dola ayi to fura nyagam nin tay anga fura nuna abe farafin yiri gere gere di ni anga fura nunta ibina soro ka done ki ya traitement dan ayi ale traitement ko ni ka ko ya wari bado fura da ko ga nimisa kwa manga bana fura ke utanga ko fura nanga ci fura ni ale ta ka ba Pai. Nimna tanga dugula. Aka tugu jume. Adra tu ja e na figi de ja e Munela. Kana ko muna ni ko muna Ne, me ko wallahi tugu ne ma fo, ne ma fo. E ma tume fo. Ne. Ni ya ko ke ya do de fo. Ma fo. E ko mu. Iko adra ko wallahi ma fo. Ibi tiene puna ni ma champa bi faka ya bi wallahi ala. Akumi ka ni ni ga. Me ga ni ga jume na figi de. Ne. Wallahi de ni ye ni am ko nyeble ni ororo mo mulo balido. Kangu ne ma fo. E ma fo. E ma fo. E di pura
ne cɛ ma fɔ e ka taa fɔ ko e ni ne ko an tɛ foyi la tuma barakɛla ko ne tɛ foyi la tuma barakɛla wala ne m'a fɔ ne Adratu jɔn ma gino kala ma ayi wala bilahi ma jɔn ma taa ne tɛ a kun ke ta filɛ ne tɛ dala mɔgɔ kɔrɔ ba ta Adratu ala kama n jo t'a la e jo t'a la se ke y'a fɔ de ni y'a ba fɔ k'i jo t'a la se ke y'a fɔ Adratu mun ye kɛ na ne m'a fɔ be faga ya bi ala kama Adratu e bɛ na ya haramu e ta haramu ala kama ya fama n jo t'a la Adratu ma dɔn ni mun na Adratu n jo t'a la ala kama ni y'a fɔ e y'o bɛɛ fɔ a kun bɛ ka ne ɲininka de ne m'a bɛɛ fɔ ne ye dɔrɔn de fɔ a la wallahi ne dɔrɔn de fɔ a la ala kama n jo t'a la e y'a jumɛn fɔ ayi ne ma fɛn bɛrɛ fɔ ten tɔ e ma fɛn bɛrɛ fɔ ni y'a ye kɛ ko a y'a minɛ a b'a kɔnɔ o ye ko wɛrɛ mais a y'a minɛ a b'a da la a dɔ de fɔ n jo t'a la wallahi a dɔ de fɔ n jo t'a la y'a mɛn Jaratu e ma dɔn e ne kuma suli Jaratu ja mɔgɔ tɛ se ka jɛ kɛ k'a jigi da e kan ko e yɛrɛ de taara ka taa fɔ ko ne bɛ ka n sinamuso bara ko ayi ne m'o fɔ dɛ ne m'o fɔ dɛ ne ayi ne m'olu fɔ dɛ Adratu cɛ fɔ ni bɔra kan n'a fɔ ne m'a fɔ ni ne cɛ kɔrɔmuso da y'a fɔ ne ɲɛna jama ni m'i faga a bɛɛ nana cɛ ni mun fɔ ni ma balo bila k'i faga kan ko e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sɔn k'olu fɔ sa e yɛrɛ b'a dɔn ne tɛ sɔn k'olu fɔ ne kɔni ko o don na tobili ko kuma in ne ko e jo to o de la ne o de fɔ a ko n bɛ ka ne da sɛgɛsɛgɛ ne ko e t'o mɔgɔ sugu ye yɛrɛ i ni ala na kira walahi bilahi Jaratu a digira ne de ne e b'a dɔn ne tɛ sɔn e fana b'i hakili sigi fi fo ka n ka fini fara yafama ni k'i kɔni m'a fɔ kɔni yafama nka ni bɔra mɔrɛ kalama i ka dala ka faga i tɛna bɔ a kalama yɛrɛ o y'a ye n y'a fɔ de kɛ ne yɛrɛ tun bɛ ka taa n ka dugu la yɛrɛ n kun pereselen don e bɛ ka taa n ka dugu la mun ye awɔ kɛ n bɛna taa n ka mɔgɔ dɔ de fo Jaratu n sutura kana taa i b'a dɔn ne ni karamɔgɔ ta kɛlen don kamanagan in bi dɛ karamɔgɔ tɛ se ka ne faamuya hali sisan karamɔgɔ filɛ nin ye ka ne ka su ta k'a di Aisha ma ni ne ko kelen ayi ne kumakan yɛrɛ tɛ jate an ka to yen an ka karamɔgɔkɛ wele an ka karamɔgɔkɛ wele awɔ Jaratu nka kuma min fɔra ne bɛ ka siran e ka jɛ ɲɛ tuguni dɛ ne yɛrɛ kɔni b'a dɔn teri hakili latigɛ ne t'a fɔ e yɛrɛ b'a dɔn ne t'o mɔgɔ sugu ye n y'a faamu n'i ko bi n m'a wele sisan ne kamana gannen don koyi n'a fɔra ne ni karamɔgɔ tun bɛ ka ɲa la sisan to ka ne ka tiɲɛ na o tɛ maloya la koyi a bɛ ka soni o fana tɛ ka don wala a bɛ ka don allo karamɔgɔ an la baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi mais karamɔgɔ n kamana gannen don dɛ wallahi karamɔgɔ i b'a dɔn ne ni n cɛ cɛla ka gɛlɛn sisan ne yɛrɛ tɛ ka se ka foyi faamuya hali su na ne cɛ tun bɛ ne fɛ yen nɔ a filɛ nin ye ka ne ka su ta ka t'o di ne sinamuso ma a ko yɛrɛ de ko ne ka ko yɛrɛ nege foyi t'a la ne n'a bɛ tile mankan na an bɛ si mankan na ne tɛ se ka kuma fɔ a ye tuguni. N ye baara bɛɛ min d'i ma. Awɔ. I b'a sɔrɔ sɛw y'a wɔgɔmɛ quoi ou bien denmisɛnninw y'a wɔgɔmɛ. Karamɔgɔ ne ma se ka foyi faamuya la yɛlɛma ko bɛɛ de yɛlɛmana ko bɛɛ changera. Bon a to ta ne yɛrɛ bɛna taa dɔ don sisan i y'a faamuya. Awɔ. Ni Ala sɔnna. Awɔ. I cɛ bɛ k'i sago ye sisan. Karamɔgɔ n'o sera ka kɛ wallahi n ye 1000 promesse ta ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Sisan n bɛ taa don sisan i y'a faamuya. N y'a mɛn i b'a dɔn ne bɛ fɛ i ka mangoya mugu yɛrɛ de suru karamɔgɔ ni Aisha ni ɲɔgɔn cɛla la o kana na se ka bɛn yɛrɛ fɔlɔ ta tiɲɛna cogo min ni zen ta yɛrɛ kana tiɲɛ cogoya yɛrɛ kana se ka kɛ zen ta la 1000 o ye promesse ye mais n'i b'i ka baara kɛ hakɛ mun na a fɔ n ɲɛna n yɛrɛ bɛ n jɔ n'a ye. N bɛna kabako yɛrɛ de ta karamɔgɔ n'a muso kan sisan. Karamɔgɔ bɛ diya n ye kosɛbɛ. I y'a faamuya. Awɔ. Ne mangoya mugu ma suru Aisha kan sisan a bɛ mangoya karamɔgɔ ye sisan pewu. N y'a faamuya o la kɛ han. I y'a faamuya. Awɔ semaine wɛrɛ n bɛ taa ni Ala sɔnna ma n bɛ taa n'i ka wari ye n fɛ. Voilà i y'a faamuya. Awɔ. N'Ala sɔnna. Ok karamɔgɔ ni o bɛ diya n ye walahi n bɛ dugawu de kɛ Ala k'i mɛn n bolo sinon karamɔgɔ walahi. Kana kasi sa kana kasi i hakili latigɛ. Karamɔgɔ ne jigi tiɲɛna Ala bɛ k'a fɔ ko ne ka n ka baara bila. Kana kasi sa. N y'a mɛn sankolo kan bɛɛ. Kana kasi sa i hakili latigɛ. I hakili latigɛ i y'a mɛn. I bɛ tila ka n sɔrɔ n fɛ yen sini i y'a mɛn n bɛ taa n dusu ne yɛrɛ ni bɛɛ de cɛ n'olu wale n'a ma ɲɛgɛn ne bɛ yɛrɛ faga bɛɛ k'i yɛrɛ sɔrɔ n bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ hali ne ye baarakɛla ta karamɔgɔ k'o tɛ don n y'a nɛgɛ nɛgɛ nin baarakɛla b'a feere n ye baarakɛla ta bi sɔgɔmaden na o don ɲɛna parce que ko fo n ka n ka baara jɔ n bɛ n ka baara jɔ cogo di ale tɛ foyi la o tɛ se ka kɛ mais an bɛ kuma n bɛ na awɔ k'an bɛn o la a kɛra kunnadiya ye koyi n ka dugulata ma bɔ bilen wala ye a bɛna n faga fo n bɛ ka yɛrɛ yɛrɛ tiɲɛ na
salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, ni anga série kura Sinea. Donc ara blog kuna sisan i jonga nyefo ara famille. Donc Sinea ale ni fantaya ni ala sonama o de bina continuer ɲɔgɔn fɛ. Les obstacles de l'amour amo o jɔ fɔlɔ o bɛ dans épisode 1 J'espère que ɲɛfɔli kɛra la sisan. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ ni mɔgɔ min mago b'an na ka ladilikan d'a ma k'i hakilinata fɔ an ɲɛna i bɛ wele kɛ an ka numéro de téléphone na. Bon sponsor fana o y'aw ka numéro ye a b'an wele ni mɔgɔ min fɛ a ka produit ka bɔ an ka film na. Merci beaucoup. Ciao ciao.